إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وهجروا أسباب سقط الجبار فإن أجسامكم على النار لا تقوى عباد الله سورة وجيجة من القرآن حوت علما كثيرا في كل كتاب الله تعالى هدى والنور وفيه شفاء لما في صدور هذه سورة خشيرة في آياتها الأجيمة في معانيها وحكامها وإجتها قال عنه الإمام الشافعي رحمه الله لو تدبر الناس هذه سورة لكفتهم لا وشعتهم أنبيالتنو ambe deme ñini ala fe ambe a ñini ala fe a kan kisi ka bo ñiro kun toro manan ka bara jumu ni ala ye jom min kanda mogo te soro min bo fili ni ala ye jom min fili fana mogo te soro min bo kanda ambe sereya ma site min ni bato ciñala makka ka ni ala kelen pewte je ñogonte ala la ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka balma ala ka jowu aye siralanye masamin korota lendo aka silamiya ka jurumina jurumin ni dana ya baka na tetige silamiya ka juru mi ni dana ya baka na tetige ako mina aya yere kolosi kowma ko munum be aw tigi ala dimi aw koro parce que aka fari kolo u tese tasuma koro ala ka jow sora surumani do be kurana kono o sora surumani aye doni caman de fara ɲɔgɔn kan kurana be kanda ala ka kurana be kanda masa min korotalen do kurana be noro fura de be kurana la min be hadamadenw dusukun furakɛ ni sora aka suru aka ayaw la me sora yi femba do aka manaw la aka korow la aka kodow na aka wajiw la femba imamuna Shafi'i ko ni sora ima rahimahullah
akoni hada madun nutunya ni sura tashi ka jate mina o atumbu wasa wajuliye atumbu wasa wajuliye ibadallahi تلكم عباد الله هذه هي سورة العشر ألك جوني سورة سورة جمعي سورة العشر والعشر سورة ني سورة شيبوية ني سورة دو كو سورة بدو شيبوية دو في منهم بني سورة ينكونو مكبو كسوبي Odeato chiden ka sebo utumbe woshiya ke nyogonye ninni sora unye ka nyogon waju ni sora inye ka nyogon bila sira ni sora inye nu uye mogo fula nu benna yorola ute fara ka bo nyogon na abada fo udola kelenka ni sora kala doka o kofe ube fara ka bo nyogon na كان رجلان من أصحاب الرسول الله صلى الله عليه وسلم كان رجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا حتى يقرأ أحدهما للآخر ولأسر إن الإنسان لفي قصر ثم يسلم أحدهما على الآخر رواه أبو داود وصححه الشيخ الباني شيدن كمغفلة tunkera ciden ka shebawla nu benna yorola ute fara ka bo nyogonna abada fo kelenka suratul asri kala kelenka nu ye suratul asri kala nyogon ka wakati min ube nyogon fo ube fara ka bo nyogonna ni hadisa bi abu dauda kono sheikh albani ko hadisa in ka kene ako hadisa nya yiranna konni nye sunna e ciden ka sebo bolo ciden ka sebo tumbe min kete ako utumata uyerema ako pasika ulute ko kurake dina kono fengo fenu ulu yake machide nya fu uye ube uyaye akabara keta ula ube akera nyana aya sabati akonni nya yiranna sunna do ankan ni sora kala nyogon ka kanyogon wajona ikele ako fulanna nyaado hadisa in kono sunna do ni mogo fula abbenna yoro la farla nyogon kay nabe fara ka bo nyogona aka nyogon fo ka salamu bila nyogon ka fara ka bo nyogona balman ni sura la ko wal asr innal insana lafi qusr illa alladhina amanu wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wal asr alla ko le kallani waqti wati mi ni suni tilebe nyogon fale fale akono la tiga ube fale fale akono ko ube kura kura ya akono hada maden yere ka jinya nyana maya wakati ibe wakati mi nyana maya ala ko ale kalnani wakati nin dagara ala ya kaddan feuna kakkale ni fenye femminya jia parce ale de taya kaddan feunye me ate daga danfe nye eka kalnani fengore ni ala kelem pewte awa ni ala kalnani aka danfe minye fana oba yiranna ko danfe masina ko fembado ko mana bado de be afe mana bado de bala bonya do de baye o de ato ala kalnani wakati innal insana lafi qusri ala ko hada madem be perdi kono ama mogo bo mogo la de nim perdi mogo min be bo akono mankutu nani no sabatira mogo minna e bora perdi kono me no ma sabati mogo minna e kara mogo sugu perdi lendo shetigi yeyo fantanya yeyo joyoro batigi yeyo kofe mogo yeyo ewa mogo de ni o mankutu nani de ma sabati ela ikajiya nyana ma yakono ibe perdi kono innal insana lafi qusur ala ko hada madem be perdi kono illa alladhina amanu mogo munun te perdi kono mogo munun be bo perdi kono mankutu nani o folo e munye illa alladhina amanu fo mogo munun liman yara fal iman huwa tasdiqul qalbi la yanfa'u biduni amali
كما قال لحسن البصري ليس الإيمان بتمني ولا بتمني، ليس الإيمان بتمني ولا بتحلي، ولكنه ما وخر في القلب وصدقه الأمل. لمن يدي كدا على قول إد سكون كنو مي كدا على قول إد سكون كنو وتين نفني بارتا نوفي. ودي أتولي حسن البصري كو أقول لمن يأتي كانتني مؤمنية وبكي يرم مسيري نيل من يا مؤمنوني أقول لمن يأتو يده أقول لمن يده مي سبترا إد سكون كنو إكا كوالي وياتي ياتيا. ودي أتو أهل السنة والجماعة أقول لمن يموني هو قول باللسان والتصديق بالقلب والعمل بالجوارح يزيد بتاته وينقص بالماشية. وداتو أهل السنة والجماعة كل من يده إنن كافو أو إد سكون فنا كاسري أنيكا أبارا فناكي لمن يبجيد نبطوي أبين نغسيني على سوسوي نيندي توقو كل من يا أو نيني فلوي إلا الذين آمنوا فني مغمون لمن يرى ونيني لمن يكما فو asabatile mu dusukun kono ukasufe ya abara ke fana mankutu folo fule ni nyenna sabatira mugo munu nanu bora perdi kono mankutu fulanna wa amilu salihati uye bara nyumake bara bete nyuma yede bara nyuma yede ko fulaka sabata kodo al ikhlasu lillahi wal mutaba'atu li sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam. baraka kalashi alaye akabbe ciden ka sunnama alaka tanuna kisibe ciden ka bara o bara ni bara kila e ka bara nyana inye koro chogo nin ko fula dola kele mankeraye ube nin ko fula be mankeraye bara nyumanti bolo ni ka bara makalashi alaya benna ciden ka sunnama de me dusuku makalashi alaye bara inketo bara tibolo uba fode ma shirku ni bara makrashala yedro togo de ko shirku mushrikiya yera ka bara la alama ko taala bara qarashila alaye me ama beciden ka sunnama alama ko sitala uba fo ode ma ko bidiya ni bara ma beciden ka sunnama dro bidiya bi bolo alama ko taala ni fula be mankira ye fana foite iye mushrikiye iye bidiya moy barama kala shala ma be ciden ka sunna ma iye mushrikiye iye bidiya moy alamma ko siti ka barala wori ato barakila chaman be barawu ke uka barawu abu mabbo alamade parce que barama kala shala e doro kera mushrikiye barama be ciden ka sunna ma doro ikera bidiya moy mushrika fana be hada madem mabbo alamade bidiya be hada madem mabbo alamade. donc ninde mankuto fulanay wa amilu salihati uye bara nyuma uke bara mi akala sila alaye abenna ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam mankuto samana jumae watawasaw bil haqq uye nyogo nyamariani cinya fanaye kanyogo nyamarani cinya bo kono ali amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar kamogo nyamarani nyumaye kamogo fatanya kabo jugumama ni hadamade nyere nyana nyere ye cinya don nyere bara nyumake wote wasakede mogo wore wude dila inofe mogo wore fananya inofe kana to iyere ta doroma ni eye doni min kala eye barake na ye wajibi sabana min be ka foy ka mo wele katamade kamo nyamarani nyumay kamo fatanya ka bojugo mama ode ali amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar anka cinya da yira nyogonna ka konnan jake nyogonye ka nyogon bila cinya ka fingo fenyen galonde ye anka galonyira nyogonna konni nyen galonde ka nyogon bali ka nyogon fatanya
kabo galo in kelima al-amru bil ma'ruf wa nahyi munkar fo hada maden kake o chogolade ikake mugo nyamarene bagaye ni nyumaye ka mugo fatanya kabo jugumama ka fo hada maden ka to nyogon kate ni e yere nyana i yere makara mugo toye ku toye wetede parce que cide sallallahu alaihi wasallam nyamarali be kede balili be kede me cide nye ke chogo sabade fola ibe ode korosi doro kamo nyamarani nyumaye kamo fatanya kabo juguma ma ibe hikima koni doala ko do ani nogoya ani konanjia iba keni ode ye ciden ko man ra minkum munkara falyuqayyiruhu bi yadihi fa illam satiya fa bil lisanihi fa illam sata fa bi qalbihi wa jalika adyaful iman nyamarani balili bennin koni korosala ciden koni mo minye ko kone nye ako a yelemani boloye yelemani boloye ni iyo o dunke yede mana na ya soro faamaw maralikelaw ulu de be yelemali keni boloye ni ete faamaye maralikelatiye e ka yelemali ebe kokone yelema cogodi fa billisani inen ka fo niye haramude niye bidiyade niye fulan kafoyade an kan nimbila an kana ninke niye nyumade niye wajibide niye laka fardade an kan nindeke inen ka fo udulu ila sabil rabbika bil hikmati wal mawjati li hasana wolelike kata itigi alaka dina ma ni kodonye ani wajuli chogonyuma mana ni be komin fo akake abeka foni delilai ka qur'ana aya fo ka hadisaw fo ka salafu ka kuma fo mogoye ko bange mogoye al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dawa chogonyuma ye ode akake ni hikimai akake ni kodoye akake ni nogoye akake ni bil adilla ibe min fo dalila ka sori bolo qur'ana ni sunna la fahamu salafu salih donc ikam mogo wele kata alaka dinama ninye mankutu sabana mankutu minni asabatira mogo munuma jiya perede ulu bora kono ninde mankutu sabana barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى وتواصوا بالصبر بل من سورة سرمانين كنو man kutunani na ye jumaye ni ala ko hada madem be perdila fo ni o man kutunani sabatira mugo munuma wulu de ganye bagawiye wulu bora perdila nani na jumaye watawasaw bis sabr uye nyogo nyamriani sabali bali mo sabali kalite sabade do sabru ala tatillah wa sabru amma shiatillah وصبر على أقدار الله مولمة كسبالي كالا بطو كسبالي كالا سوسوية كاتوية كسبالي على كالا تقدمين مقرو وينيغو نياماني سبالي منا كان يغو نيامرو تواصو بالحق كان يغو نيامراني تشنياي منا على يسبالو فو اوكوفي parce que hadamade ni eko ebe chinya de fo bi ni eko be ke chinya fola de ani chinya ka sabati jamana kono du kono kabila kono mishiru kono kafo kono tora de ba nofe chinya foli mogo nyamra ni chinya ye mogo nyamra ni nyuma ye mogo bali kabo ko juguma tora ba nofe tora kuma lama ba nofe ake wale lama ba nofe ode ya to
ñamaralin ko feni ñumay ka ñogon bali ka bo jugumama o de ya to ala ye sabali tugu wala ka ñogon ñamarni sabali mogo site ñamarali keni ñumaye ka mogo fatanya ka bo jugumama ka ke ciña fo bagaye ni te toro toro kumalama bi soro a ke walema bi soro mais ala yi ñamariya ciña yin foli kano bila de ka mogo ñamaren ciña kano bila de ka mogo fatanya ka bo kano bila de ko tora yi soro de ibe sabali tora inde koro ebe muñu de ibe tora inde ta ni alaye ka sabala koro tora munum bi soro ni ala kala tige tora munum bi soro ni hadamaden barawde iba betta ala de kama ka sabala koro o de ato ciide unyero ko وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولا نصبرن على ما آجيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون ciiden shira abe torola ukaw mogo yu torode ciide unko ukaw mogo ma ukom munna antanka koda alaka ambanka koda alaka de awa wallahi ambe sabali fana abake ka tora minke anna ambe sabala koro fana munnan tankan koda alaka alaya an kanda ka tanka shirama wallahi ambe sabala ka tora koro fana awa ala mogo min bi ka koda ko shinshi baga be i ka ko shinshi ala de ka cide un toro la de me u sabari la tora in koro de uma bila de mogo shi kana cinya foli bila ka mogo ñamarani ñumay ka mogo fatan ka bo jugmama mogo shi kana toye de ko parce que tora yin surala ne iba ke ni kodo ni hikima ni nogoyay eta kelen ko fe ni kodo ni hikima ni nogoyay tora bi soro ko fe sa ibo tade lugu mana yere ko cogode ako ya bunayya aqimi salat wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min ajmil umur lugu mana konde ako sallina ta cogo nyumana mogo ñamarani ñumaye mogo fatanya ka bo jugumama mende ika do ni mogo ko ale ebe mogo ñamarani ñumade ku fata ka bo ko juguma tora bi soro de me isabali tora in korode wasbir ala ma asabaka ñamarali ñumaye balini juguma de tora bi soro o kama tora bi soro koso isabali tora in korode ikana bilade wodi ye ko belebele bamunu ni ala ya ñamarani o yode ala ko aya wure kono summa kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarhamati ala ko sora wure kono o kofe atigi kera mogoye mogo muno limaniyara uye ñogo ñamarani sabali ka ñogo ñamarani innay ka hinna ñogona Cheikh Salih Fawzani ko akon nin ko saba min fulen ni nu farala ñogon ka jama nin ko fulas farala ñogon ka u bolo o jama imbenya aka silamiya bejo woye jumaye tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhama jamakulu nin ko saba tiraw bolo aka jama silamiya benye ka ñogo ñamarani ciñay ka ñogo ñamarani sabaleye na ye ñogo ñamarani ciñay o be ke sababu ye a sabatilen be to aka dina ñuma a sabatilen be to aka dina ka woye wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri na ye ñogo ñamarani sabali fana ye abe ciña min ka abe ñogo wole kata ciña min na o be ke sababu ye kaw sabati o fana ka torate aw bo aka ciñaka aka ñamrani ñumay torate aw bo aka ka mogo fatanya ka bo jugumama torata aw bo aka abe sabataka wa tawasaw bil marhama ewa ni ñogo hinna kan ñogo nema ka hinna ñogo na
nu o donna ani ñogonce fana o sabatira ni ñogonce kafo ñana ñogon deme ni hinna sabatira kafo kono kafo be ña abe ñogon mina balmon silama manto jamakulu ni nin ko saba alaka wasiya kan saba min fule ni nye ni sora fula kono no sabatira jamakulu la o jamakulu be ke jamakulu ye jamakulu min be joni ala tay nu be ñogon mina tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhama ka ñogon mina ka hinna ñogona balmon silama ni sora surma min kala naw min makalaw demiseni o makoroba o sora in kasura bebe sika durusi ni mamuna safay ko ne ye sora in jate mina ni hada madun tunye ni sora takasi doron ni wasa wajuliye parce que sora in hada made be mo site perdi fe mo sita fe ni ka perdi mais mumbi kisi perdi ma etodo ala fule ka nyafuye mogo kelen be e b'a fi ka taa ɲɛ de i b'a fi ka gaɲɛ de mais mun bi la taa ɲɛ mun bi la gaɲɛ i t'o dɔn ala fule k'a f'u ye min b'i bɔ peredi kɔnɔ ala y'a f'u ye min b'a to i bɛ gaɲɛ ala y'a f'u ye ni mankutu naani diɲɛ mɔgɔ bɛɛ de bɛ peredi kɔnɔ fo ni mankutu naani sabatira mɔgɔ min na jamakulu na mɔgɔ la diɲɛ ka perdi lagara ka perdi ale kisira ma a farala gaɲɛbagaw kan minnu bɛ gaɲɛ diɲɛ n'u bɛ gaɲɛ lagara an bɛ ala deli ala ka an kɛ o mɔgɔw la ni mankutu naani ala k'u sabati silamaw la ala k'u sabatan na ala k'u sabati an ka jamana in kɔnɔ ala k'u sabati an ka jamaw la ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين